Atar marga inula. Segu ferekene nama fo festival sile Niger atako mugana obesigi nyina. Alla koba obna ke jumai. Inche Kasim ye ya ko chumna nyina e samway am festival organisé et avec damne janvier kalo le 10 ba ko kata février le nanima nyina sankon nala sabula niya semaine fra donne banake jumla dayna anye conférence de presse ke ka activité o daile anye homme de médias wole kana ka édition présentation kula nyina samwa activité o ambe festival activité bela jelenge nyina muye concert géant au bord du fleuve amena concert sous sabake jeudi don soufé juma don soufé ani sibri soufé yala sonama wa artiste mbambulo nyina we mali artiste baw ani farafina artiste kata Salif Keita la mun to ko potu ko kata se Sidiki Jabate Cheikh Tidiane Seck ani lagene ka ga dankoroba Sekou Bembeya Jazz makoroba woni Mama Sissoko super biton wona nyana jeke nyofe ani demseni rapperu chamamba anga mali rapperu tobaw ni Cheikh Tidiane Seck bina création doke mumé yira festival yola nyina hum konnala bo krefe salon d'art contemporain fana be ni jadlana ou ka espace nyina ni appel ke kata farafina bela jelena ani artiste tanfla sugandi mumé bo farafina jamana konnala warabe bo mali kono warabe bo jamana woro farafina jamana woro wore konnala lubinu ka baraw yira niemala wa o baraw yira li krefe sugu do fana be blasena mumbe ka sababu ye munum be o tableau nusa o ka se kana tableau sa ka demsenu ka bara jadu yira la e o krefe artiste korobaw muye Abdoulaye Konate ani kata se bi do be fada yo bineka o fe kata se kisiri Burkina ka o fe nyaba wedrago Burkina nous fana bina na exposition bake fondation pour konana ka mina samuga ngenamaya o krefe fana salon konnala alibi exposition chama beke segu du konnala artiste chama appel répondu ka exposition ke segu du konnala donc ni semaine bina ke parafina art contemporain semaine segu konnala ka para musique o krefe caravane culturelle pour la paix fana be mumbe nani ben ani klinya mumbo promotion ke sabula ambo nyanaje ke ni festival au désert mo ani festival taraga ni marocain ni ambe be nyoko soro nya san kono don nyoko ka tase tama ambe nyoko soro ka klinya kuma fo ka ben kuma fo ke jamana ga se ka basigi soro o be ke anga domini fon yirali la o be ke anga artisanat yirali la o be ke fana musique anga musique ka bo koron fe musique fo kana se sud musique ma o be be yira kene ka mu ye ni la diversité nina fana théâtre fana be ke théâtre nani bina yira festival yo la kelen be bo Burkina Faso sababu bo Mali la don fana be ke anga compagnie de danse demisonu ka compagnie de danse fla lu bina o ka spectacle yira ana nina édition na nina fana innovation bamba kono o ye ni di pankise anga dali fini segu ye a capital bay ani Bukola amina nina défilé bake ani appel lancé ka munumbe a fini bla munumba kala ani munumba do ka défilé ani appel lancé olu bebina na ni suba nyana maya muye ni di pankise abeke nyina activité belewaye muye sewu at konnala no bora foire de Ségou muye sugu bangi parce que alebe ke sababu ye ka soro chama lana Ségou du konnala sabula artisan be bo jamana chama kono artisan bi segi nyona mumbe na uka sekuni dongo yira abeke sababu ye soro chama be na du konnala o fana be kenyina édition konnala nyina innovation na fana anyi sen biton mumbe to ka fe foire keneka nyina obina jigi sanfé ina fo korole wa ina fo korole sen damozon no korola wa amina tle plaqué au concert là pour 21h mardi do ani mercredi do concert be continuer pour 21h yani sen damozon concert ko damne alamsa do donc abina mo hakri jigi festival sur le Niger pour le chugula sabula nyina samway atina ke bashie mu nono be dese inshallah wele kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu b'a fɛ ka na mɔgɔ min bɛ fɛ ka na n b'a f'u ye ko ɲina édition n y'a fɔ cogo min na sisan a bɛ kɛ édition belebeleba ye a bɛ kɛ édition ye tubabu b'a fɔ min ma ko exceptionnel ani édition si tɛna bɔ ɲɔgɔn fɛ sabula an ye activité caman programmé wa surprise caman fana bɛ senna ka na
donc an b'a ɲini maliyɛnw ani an kɛrɛfɛ jamanaw mɔgɔ bɛɛ fɛ u ka se ka na an dɛmɛ an ka tulo in na parce que tulo min don tulo dɔrɔn tɛ a bɛ nafa fana lase Segu dugu ma kosɛbɛ. Segu festival semaine kɔnɔ a bɛ sɔrɔ caman la don Segu kɔnɔna la an ni autorités fana kumana sécurité ko kan lakana ko kan olu ye assurance d'a ma ko u bɛna an dɛmɛ sécurisation na o t'a bali an yɛrɛ ka dispositif interne fana an b'olu activer kosɛbɛ ka caman fara u ka capacité kan i kan ka se ka site 4 de b'an bolo ɲina an ka se ka site 4 in bɛɛ sécuriser wa an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ an ka laɲini kɔfɛ u ka se ka an dɛmɛ lakana in na kosɛbɛ sabula Segu Art Festival sur le Niger jamana bɛɛ ta de don sisan a tɛmɛna jamana yɛrɛ kan a kɛra farafinna bɛɛ ta ye a kɛra événement panafricain ye donc welewelekan min bɛ yen an bɛ bɛɛ invité ka na Segu ka taa janvier kalo tile 30 fo ka taa se février kalo tile 4 ma n'Ala sɔnna ma a tɛ kɛ fɛn ye mun a bɛ kɛ fɛn ye mun bɛ lakali san caman. an b'i fo k'i waleɲuman. i ni ce Kasimu.